Tene November kalo kleta ani wolofla samba flani moga anduru DMS-TV channel muso oni che oni yantuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele sananga dase an bi kunnafoni baw mani ka olu daw kulo kan an bɛ hakilina jigi k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanina carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni baw minnu b'an bolo ni ka olu daw kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen Novembre kalo tile 14 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major kɔni b'a yira k'a fɔ ko alamisa don Novembre kalo tile 13 san 2025 kan ka Mali fintigilakaw ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kidal région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal sud est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko ni opération in kɛra sebaaya ye an ka Mali fintigilakaw bolo ka da ka ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ kan ka Mali fintigilakaw k'u sera ka dimijuguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la ni région kofɔlen in kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen don wa o y'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen ko carburant ko kɔni bɛ don o yɔrɔnin la o ko hukumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko jumadon Novembre kalo tile 14 san 2025 ko fort sirajɛ maaw yɛrɛ kɔni olu ye citerne 50 ani kɔ bɔyanko yɛrɛ kɔni escorté ni ka taa n'a ye an ka jamana nord yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko ni citerne 50 ani dɔɔni yɛrɛ kɔni bɔra Labɛzanga localité fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Mali ale ni Niger ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun a yirala k'a fɔ ko ni carburant kofɔlen o kɔni bɛ ka taga Gao Kidal ale ni Menaka région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa carburant ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni kun bɛ ni région kofɔlen nin kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o la teliya la. Araba tɛmɛnen Novembre kalo tile 12 san 2025 min ye an ka Bamako direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako quartier dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni k'u kɛ kun de walasa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ citerne yɛrɛ kɔni détourné ka taa dɔ fara tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan k'a feere jamana kɔnɔdenw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o ko la a yirala k'a fɔ ko direction régionale du commerce maaw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na ko opération in kɛra sebaayaba y'u bolo ka da kan ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u tɛgɛ da citerne kelen yɛrɛ kɔni kan maa minnu yɛrɛ kɔni tɛmɛ ni ka citerne kelen détourné ka citerne yɛrɛ kɔni ta ni ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni feere sɔngɔba la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma. An ka Mali office central de stupéfiant ni OCS ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko wagati min na olu yɛrɛ kɔni cɛsiri bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa min ye ɲɛnaminimafɛnw ye ka olu kɛlɛ olu kana don cogoya si la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni OCS ma k'olu cɛsiri bɛ o wagati kelen fɛn na an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa an ka kɔrɔyan fanfɛla maaw yɛrɛ kɔni baasi foyi yɛrɛ kɔni kana na olu sɔrɔ k'u dabɔ ni ɲɛnaminimafɛn ninnu na o ko hukumu kɔnɔna la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na OCS ka cɛ de olu ye opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération fila minnu yɛrɛ kɔni kɛra sebaayaba y'u bolo ka da kan opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan maa dɔw bolo ni région kofɔlen in kɔnɔna na. Alamisa don Novembre kalo tile 13 san 2025 an ka Mali autorité de la communication ni o ye Aki maaw yɛrɛ kɔni olu ye communiqué yɛrɛ kɔni kɛ k'a cari diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko buke maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ko LCI ale ni TF1 ni nin ye Faransi ka chaîne dɔw yɛrɛ kɔni Faransi jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Aki maaw b'a wajibi an ka jamana buke maaw yɛrɛ kɔni kan k'u ka nin chaîne ba fila nin bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka bɔ u ka décodeur yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na Aki maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u ye décision yɛrɛ kɔni ta ka da kan ko ni telesoba fila nin yɛrɛ kɔni min ye kunnafonidi sira yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen k'u ma o labatu u b'u k'u ta kɛ kunnafoni kolo ale ni kojugu dɔrɔn yɛrɛ de kɔni carilen Mali jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na ko ni teleso fila nin yɛrɛ kɔni u tɛ tɛmɛ Mali tele si la bilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fo ka taa se wagati dɔ yɛrɛ kɔni ma ni an ka Mali autorité ye décision kura bɔ o wagati in na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ma ye k'u daga sigiyɔrɔ kura yɛrɛ kɔni bɛn bɛ Banamba cercle de ma ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ye nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ source caman yɔrɔ la source minnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye banbaci wale ma ye k'u taara Banamba cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka taa o dugu fila yɛrɛ kɔni bɛ yen k'o dugu fila man yɛrɛ kɔni wajiba ni k'u ka ekɔlisow datugu ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka banbaci walima u yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Wala de kɔnɔna min an ka Mali finitigilakaw sanga ani wagati u bɛ opération kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka dankari ni Manu ka walejugu yɛrɛ kɔnɔna wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakanaw sabati. O ko hukumu de la an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ juma don novembre kalo tile 14 san 2025 communiqué min kɔnɔna état-major b'a yira k'a fɔ ko ka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna k'u ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci wale maaw la ni région kofɔlen in kɔnɔna na. État-major ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération kɛra alamisa don novembre kalo tile 13 san 2025 ko a ɲani opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ an ka Mali finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka vecteur aérien k'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la ko ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na u taara bɔ pick-up 3 yɛrɛ kɔni kan pick-up 3 minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Kidali région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali sud-est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko wa k'a bɛ ni vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bɔ ni pick-up 3 ninnu kan sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra pick-up ninnu na o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye pick-up 3 ninnu ye ko banbaci walima o de t'a dɔn o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu ye farabu gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin pick-up ninnu yɛrɛ kɔni ma ko farabu min kɛra ni ka ɲɛsin ni pick-up 3 in yɛrɛ kɔni ma ko farabu in kɛra sebayaba ye ka d'a kan farabu in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka cɛnni don pick-up 3 in yɛrɛ kɔni na a kɔnɔma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na min ye hiérarchie militaire yɛrɛ kɔni ye communiqué in kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kɔrɔ ye k'a cɛsirilen don wa a bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw ye kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw ye k'u cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati la Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na sanga ani wagati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman ka kɔrɔfɔ la ko dimi jugubaw yɛrɛ de kɔni bɛ ka don banbaci wale maaw la ka d'a kan sanga ani wagati min an ka Mali finitigilakaw ye olu bɛ ka opération kɛ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen la wa opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna u bɛ ka banbaci wale maa caman bɔnɛ ani na ni fɛnɛ ye banbaci wale maaw ka minɛnw ye tiɲɛni bɛ ka don olu yɛrɛ kɔnɔna wale min bɛ ka kɛ sababu ye ni maa caman bɛ ka yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni ni banbaci wale banni ko yɛrɛ kɔni k'an n'o tɔ ma jan kosɛbɛ ka d'a kan ko dimi minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka don banbaci wale maaw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko dawolaba nin yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni fagara banbaci wale man na ko ka ca kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ de kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali yɛrɛ kɔni bɛ ka taa taabolo min yɛrɛ kɔni kan k'a latɛmɛ min yɛrɛ kɔni banbaci wale ko danbe kari o la an ka Mali jamana kɔnɔna na yɛrɛ kɔni an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma ka d'a kan n'i y'a ye an kɔni bɛ lakana na jamana kɔnɔna na o dabɔra an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiralen n'u ka opération yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati o yɛrɛ de kɔnɔna Mali jamana kɔnɔden caman bɛ Manu yɛrɛ kɔni fɔ k'a yira k'a fɔ ko faso kanu bɛ u la o cɛsirilen don fasodenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lafasali la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni donni ko la an ka Mali jamana kɔnɔna min an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen don o baaraw yɛrɛ kɔni kɛli la wa an ka Mali finitigilakaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tajimafɛn sɔrɔ sanga ani wagati ko wa olu finitigilakaw olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ka se ka don sanga ani wagati a yira k'a fɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la ko juma don novembre kalo tile 14 san 2025 ko citerne ba dɔ yɛrɛ kɔni donna an ka jamana kɔrɔyan fanfɛlaw yɛrɛ kɔni na ko wa citerne fɛn fɛn yɛrɛ kɔni donna nin yɔrɔ kofɔlen na ko citerne nin bɛɛ lajɛlen ka lakana de sabatira an ka Mali finitigilakaw de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la force sirajɛ maaw yɛrɛ kɔni fɛ ni citerne ba minnu yɛrɛ kɔni escortera an ka Mali finitigilakaw fɛ ne ka taa n'a ye an ka jamana kɔrɔyan fanfɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ ko citerne escorteli baara nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiri baaraw la walasa min yɛrɛ kɔni ye carburant ko dɛsɛ ka dankari o la wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla nin yɛrɛ kɔni min ye tajimafɛn ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ko bɛ nin yɔrɔ ninnu na dɔɔni o yɛrɛ de kɔni na min an ka Mali finitigilakaw sanga ni wagati olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka citerne yɛrɛ kɔni lakana ka don n'a ye nin région ninnu kɔnɔna na k'an ka force sirajɛ maaw yɛrɛ kɔni ye nin citerne ba minnu yɛrɛ kɔni escorter ni ka taa n'a ye an ka jamana nɔrɔyan fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'olu ka o mission yɛrɛ kɔni kɛra mission ba ye ka d'a kan citerne ninnu bɛɛ lajɛlen donna nin localité ninnu na ka sɔrɔ basi foyi ma citerne ninnu sɔrɔ ko wa an ka Mali finitigilakaw ye nin citerne min yɛrɛ kɔni escorter ni ka taa n'a ye jamana kɔrɔyan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko ye citerne 50 ani kɔ yɛrɛ kɔni ko citerne ninnu bɔra Labɛnzanga localité yɛrɛ de kɔni na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Mali ale ni Niger ka frontière la ko wa citerne ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla région yɛrɛ de kɔni na ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao Kidali ale ni Menaka de ye général de brigade Mamadou Massaoule Samake ni ale de ye théâtre S commandant yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ale ni colonel Ibrahim Samassa ni ale ye secteur 1 commandant yɛrɛ kɔni ko ni maaba fila ni yɛrɛ de kɔni bɔra ni ka nin camion
citerne ni yɛrɛ kɔni convoi yɛrɛ kɔni kunbɛn ni nisɔndiya yɛrɛ kɔni ka yira k'a fɔ k'u wasala kosɛbɛ an ka Mali finitigi-lakaw ka nin camion citerne escorteri baaraw la ka d'a kan ko baara in yɛrɛ kɔni kɛra baara ɲuman bɛɛ min yɛrɛ kɔni bamaci walima olu ma se ka tiɲɛni foyi yɛrɛ kɔni don tajimafɛn na ni officier ba fila nin yɛrɛ kɔni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka cɛsiri hali n'u ka jamana kɔnɔden ɲumanya la ka d'a kan k'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi lakanakaw gɛlɛya o kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni chauffeur nin ye k'olu bɛ ka continuer ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa an ka ni jamana zone ba nin yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ tajimafɛn o kɔni ka se ka don o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔ na ko yɛrɛ de kɔni o bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin camion citerne bolila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko jamana kɔnɔdenw ɲuman don faso kɔni b'u la hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana yɛrɛ kɔni kan u n'a taw to u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ jamana ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ka se ka don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni opération yɛrɛ kɔni kelen ni ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ka se ka don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la ko fɛɛrɛ nin yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ko wa fɛɛrɛ nin yɛrɛ kɔni bɛ ka nɔbɔ o yɛrɛ de kɔni a ka kan nin wagati yɛrɛ kɔni na sanga ani wagati an ka to an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kɔ ka d'a kan gɛlɛya yɛrɛ kɔni mana na jamana kɔnɔna na cogo cogo min an ka Mali autorités olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ kɔni na min ye gɛlɛya ye k'o wuli ka bɔ Mali jamana kɔnɔdenw kan sanga ani wagati nin yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ko kura ye ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ale ni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana yɛrɛ kɔni ka ko caman gulon bɛ nin maa nin yɛrɛ kɔni na min ye camion citerne bolilaw ye olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ hali n'a sɔrɔ lakanako gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na ka taa jamana ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni nɔfɛ ni ka na n'a ye min fɛnɛ an ka Mali finitigilakaw olu fɛnɛ bɛ k'u cɛsiri min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn nin ye n'olu donna jamana kɔnɔna na ka ban baasi foyi kana na tajimafɛn nin yɛrɛ kɔni sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka se u seyɔrɔ la ka sɔrɔ maa si yɛrɛ kɔni ma jugu wa citerne foyi yɛrɛ kɔni ma tiɲɛ sira la an ka Bamako direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence ma yɛrɛ kɔni a yɛlɛla k'a fɔ ko arabadon novembre kalo tile 12 san 2025 tileganfɛla yɛrɛ kɔni fɛ k'olu ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako quartier dɔ kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko direction régionale du commerce ma yɛrɛ kɔni ye nin opération min kɛ an ka Bamako quartier dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali ye citerne dɔ yɛrɛ kɔni kan citerne min yɛrɛ kɔni sɔrɔla tilenbaliya kɔnɔna na hali ni ko citerne yɛrɛ kɔni kɔnɔnafɛnw ni o ye tajimafɛnw o kun utiliser bɛ maa ninnu fɛ ni ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni feere cité du Niger quartier dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sɔrɔ min yɛrɛ kɔni sariya o tɛ jɛni ni baara in an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana kɔnɔna na Fuseni Bamani ale de an ka Bamako direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence directeur yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na ko ɲani olu ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ population dɔ yɛrɛ de kɔni weleli kɛ ne ka nin ko in dénoncer a ka kɔrɔfɔ la ko nin don kofɔli yɛrɛ kɔni na ko kunnafoniya de sera olu ma f'u sigiyɔrɔ la kunnafoniya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa dɔ y'a lase olu ma k'a fɔ ko dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka ko dɔ kɛ cité du Niger carré dɔ kɔnɔna na ko maa min yɛrɛ kɔni ye weleli kɛ a tigi y'a yira k'a fɔ ko dunan dɔw yɛrɛ kɔnɔna bɛ olu ka carré kɔnɔna na ko dunan nin yɛrɛ kɔni kelen ma na ko ni citerne yɛrɛ de kɔnɔna na carré kofɔli in kɔnɔna na ko citerne yɛrɛ kɔni kun falen don u bolo essence de la ko citerne yɛrɛ kɔni kɔnɔna na essence minnu bɛ yen nɔ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka essence nin yɛrɛ kɔni feere yen sigiba maa ninnu ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kabini ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni sera olu ka direction yɛrɛ kɔni na k'olu ye équipe ba dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan équipe min yɛrɛ kɔni nana teliya la nin yɔrɔ kofɔli in na walasa ka se ka na u ɲɛ da ko in kan ko kabini équipe yɛrɛ kɔni sera carré kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye yɔrɔ in ye cogo min dɔrɔn a y'a faamu k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni bɛ ka tajimafɛn in feere tilenbaliya kɔnɔna na ko wa direction maa nin yɛrɛ kɔni ka nin mission min yɛrɛ kɔnɔna na o mission yɛrɛ kɔnɔna na a sɔrɔ population dɔw yɛrɛ kɔni kun jɔ bɛ citerne in kɛrɛfɛ wa u kun pɛrɛnnen don ka essence in san ka ban yɛrɛ Fuseni Bamba ka kɔrɔfɔ la a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa min yɛrɛ kɔni kun ta ye citerne yɛrɛ kɔni sɛbɛn foyi ale ni dalilu foyi yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ ale bolo sɛbɛn walima dalilu min kun b'a yira k'a fɔ ko yamaruya kun bɛ a bolo ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni to nin citerne in kɔnɔna na ko wa sɛbɛn ale ni dalilu foyi yɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun t'a bolo min kun b'a yira k'a fɔ ko yamaruya kun bɛ a bolo ka na tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere population ma nin kɛcogo in yɛrɛ kɔnɔna na directeur yɛrɛ kɔni ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko maa nin yɛrɛ kɔni kun b'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ tilenbaliya de kɔnɔna na o tilenbaliya ko yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni ye weleli kɛ ne ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ o maaw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni nana ni citerne kofɔlen olu ka carré yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u kun bɛ ka essence 20 litres bitɔn yɛrɛ kɔni feere 8,000 de la
la ko dun be ga fere o songo mi yɛrɛ kɔni hani an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka 20 litres yɛrɛ kɔni bila songo min na ko ti taa ni ɲɔgɔn ye ka ka manu yɛrɛ kɔni ta yɛlɛlen no sanfɛ kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni direction manu yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ ko ni manu yɛrɛ kɔni b'u ka baara kɛ tilenbaliya de kɔnɔna na an ka Mali autorité olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye essence litre ko be feere 155 de la an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nka manu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka 20 litres bidon yɛrɛ kɔni feere 80 na cogo min yɛrɛ kɔni ni kun y'a tila yira la k'a fɔ ko essence yɛrɛ kɔni litre kelen o kelen yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ caya ni 155 o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u ye fɛɛrɛ latigɛ ni k'a dɔn k'a fɔ ko ni manu yɛrɛ kɔni b'u ka baara kɛ tilenbaliya de kɔnɔna na ka sanga ni sariya sɔsɔ ye ale le ni baara kolonkɛ yɛrɛ kɔni min ye Fuseni Bamba yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'u bɛna procédure ba dɔ yɛrɛ kɔni daminɛ ni ka ɲɛsin maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka i sen don ni baara kolonkɛ in na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa sanction gɛlɛmanba yɛrɛ kɔni bɛ ta ni ka ɲɛsin maa yɛrɛ kɔni ma maa yɛrɛ kɔni nɔ minɛna nin ko in na ko hinɛ foyi yɛrɛ kɔni tɛ ko in na ka d'a kan ni yɛrɛ kɔni ye jamana ka sariyaw ye o yɛrɛ de kɔni bɛ labato jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛra direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka Mali autorité k'u cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa maa min yɛrɛ kɔni bɛ carburant détourné walasa k'a feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na ka dankari olu ka walejugu ninnu na o ko in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana ka d'a kan min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw sɔngɔ cayali fɛnɛ kɔfɛ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ni fɛn nin yɛrɛ kɔni marali maracogo jugu yɛrɛ kɔni a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kasaraba yɛrɛ kɔni lase baa yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'aw maa yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'aw ka baara yɛrɛ de kɔni bɛnnen don tajimafɛnw yɛrɛ kɔni détourneli ma walasa ka se k'u feere sɔngɔba yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma an b'a dɔw kulo k'a fɔ k'aw ka o baara in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ tilenbaliya de kɔnɔna na ko wa ni min ye an ka Mali autorité ye n'u ye fɛn fɛn yɛrɛ kɔni nɔ minɛ nin ko in na ko sanction gɛlɛmanba yɛrɛ de kɔni bɛ ta ni ka i sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni ye hinɛ k'o ti ko in yɛrɛ kɔni na bilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wagati min na colonel major Fuseni Keita ni ale de ye OCS yɛrɛ kɔni directeur ye wagati min na ale cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw donnen an ka Mali jamana kɔnɔna na ka dankari o la wa a bɛ ka cɛsiri o baara in yɛrɛ kɔnɔ na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko wagati kofɔlen in fɛnɛ na ɲɛnaminimafɛnw donni ale ni u tali yɛrɛ kɔni an ka jamana nɔrɔyan fanfɛlaw yɛrɛ kɔni na fɛɛrɛ bɛ ka latigɛ ni ka olu kɛlɛli yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Gao région kɔnɔna la commissaire principal de police Soumaïla Keita ni ale ye OCS antenne ɲɛmaa ye a la k'a fɔ k'ale n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka opération yɛrɛ kɔni caya Gao région kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛnw ye ka olu kɛlɛ ni ka bɔ nin région kofɔlen kɔnɔna na wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka Gao sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ni fɛn kuntan ninnu kɔlɔlɔ ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS ni o ye office central des stupéfiants yɛrɛ kɔni hayala k'a fɔ ko nin ye cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabati ni fɛn kuntan ninnu yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma an ka kɛnɛya kow kan hayala k'a fɔ ko commissaire principal de police Soumaïla Keita ko ale ka baara kɛ ko ɲuman n'a ka cɛsiri o yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ Gao région kɔnɔna na opération ba fila min bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sebaaya ye u bolo hayala k'a fɔ ko ɲani opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni ka kɛ o y'a sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ de kɔni ye OCS maaw yɛrɛ kɔni wele ni ka kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni tegu u la maa min yɛrɛ kɔni ma sɔn ka a tɔgɔ ni a jamu si yɛrɛ kɔni fɔ ka d'a kan ni ma kofɔlen y'a ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni di dogo de la o maa min yɛrɛ kɔni OCS maaw wele ni ka renseignement yɛrɛ kɔni di u ma o maa in yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko essence feerela dɔ yɛrɛ kɔni bɛ localité dɔ la Gao région kɔnɔna na ko essence feerela in yɛrɛ kɔni ka baara fɛnɛ bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni feereli ma a sigiyɔrɔ la ko kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye weleli kɛ ni ka OCS maaw yɛrɛ kɔni lasɔmi nin ko in na OCS cɛ de olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ teliya yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye jaabi minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɔfɛ u bolila joona ni ka opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ so dɔ yɛrɛ kɔni kan so min yɛrɛ kɔni kun ye nin ɲɛnaminimafɛn feerela in ta ye ko so kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni taara wolomali la yen nɔ u taara bɔ fɛn minnu yɛrɛ kɔni kan olu de ɲɛnaminimafɛn bulu fila ale ni tramadol comprimé caman yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun kɛ mɛ ni ka ni dogo ko ɲuman a ka so in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka OCS cɛdenw ka cɛsiri ale n'u ka jateminɛw kɛ
kɛra sababu yɛrɛ kɔni n'u sera ka bɔ ni ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni ka hali n'a sɔrɔ o kun dogolen don dogocogo ɲuman na. K'o don kelen yɛrɛ kɔnɔna min ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni olu ye opération teliman dɔ yɛrɛ kɔni labɛn opération teliman min yɛrɛ kɔnɔna u taara bali sifinnaka dɔw yɛrɛ kɔnɔna maki dɔw kɔnɔna na o y'a sɔrɔ sifinnaka nin yɛrɛ kɔni kun ɲɛ gannen don shisha min na ni shisha ale kɔni ye fɛn ye min interdilen don an ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka o bali ka opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'u sera ka u bolo da shisha caman yɛrɛ kɔni kan minnu kun bɛ nin maki kofɔlen in kɔnɔna na opération nin bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Gawo OCS mɔgɔw ye k'olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛli la walasa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o ma ɲi jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni ma k'u cɛsirilen don o fɛn ninnu feereli ni o mini yɛrɛ kɔni kɛlɛli la Gawo région kɔnɔna na sanga ani wagati opération ba nin yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye OCS mɔgɔw ye ko sanga ani wagati u b'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya ko wa u pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ne ka t'u ka opération kɛ jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ colonel major Fuseni Keyita yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogo min na ni ale de ye OCS directeur yɛrɛ kɔni an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛna nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bolo ko min fɛnɛ ɲɛnaminimafɛn ko in yɛrɛ kɔni ko OCS mɔgɔw bɛ ka continuer ni ka sɛgɛsɛgɛli baara kɛ o ko yɛrɛ kɔni na walasa n'a sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni ye réseau ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o réseau in yɛrɛ kɔni ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ na wali min bɛ kɛ sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabati ni fɛn kuntan ninnu kɔlɔlɔw ma. Alamisa don novembre kalo tile 13 san 2025 an ka Mali haute autorité de la communication ni o ye hakimaw yɛrɛ kɔni olu b'a laɲini an ka jamana distributeur de service audiovisuel u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ décodeur ko kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na a b'a ɲini nin ɲɛmaa nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye LCI ale ni TF1 ni o ye faransi ka chaîne dɔw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ an ka télésow yɛrɛ kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna na ko ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin chaîne nin bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ bouquet ninnu na an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na hakimaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye nin décision yɛrɛ kɔni ta ko wa décision yɛrɛ kɔni bɛ labara fo ka taa fɔ ni autorités yɛrɛ kɔni décision wɛrɛ bɔ a ko ɲɛ kan ko wa décision yɛrɛ kɔni taara o y'a sɔrɔ week-end tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ni kunnafoni di sira fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni reportage yɛrɛ kɔni cari u ka jabaraninw sanfɛ hakimaw yɛrɛ kɔni ka nin communiqué in kɔnɔna na u b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka nin télésoba fila nin bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ Mali décodeur yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na LCI maaw ni o ye faransi ka chaîne dɔ yɛrɛ kɔni k'o ye reportage dɔ yɛrɛ kɔni cari u ka jabaranin kan car tɛmɛnen novembre kalo tile 9 san 2025 k'u y'o reportage jugu min yɛrɛ kɔni cari u ka jabaranin yɛrɛ kɔni kan o reportage in yɛrɛ kɔni carili kɔlɔlɔ yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'an ka Mali autorités ye sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka nin téléso in yɛrɛ kɔni tigɛ ka bɔ an ka jamana décodeur bɛɛ la ko carré don novembre kalo tile 9 san 2025 LCI olu ye reportage yɛrɛ kɔni cari u ka jabaranin kan reportage min yɛrɛ kɔni bilala u ka émission dɔ yɛrɛ kɔni de senfɛ émission min yɛrɛ kɔni tɔgɔ de ye ko grand dossier ko wa LCI maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin reportage yɛrɛ kɔni cari u ka jabaranin yɛrɛ kɔni kan ko kɔfɛ min ye TF1 maaw ye olu fɛnɛ ye nin reportage kelen ta ni k'a cari u fɛnɛ ka jabaranin kan ko ni émission yɛrɛ kɔni ni ale tɔgɔ ko grand dossier yɛrɛ kɔni ko ni jabaranin fila nin yɛrɛ kɔni ye reportage min yɛrɛ kɔni cari ko reportage yɛrɛ kɔni kun titiri de ye ko Mali min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima k'olu bɛ Bamako fanfɛla yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi titiri wɛrɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ reportage yɛrɛ kɔni na titiri filanan o kun ye ko Mali ko banbaci wale jɛkulu Al-Qaïda maaw yɛrɛ kɔni ka jamana kura ko nin titiri fila yɛrɛ de kɔni kun bɛ nin jabaranin fila nin yɛrɛ kɔni ka nin reportage yɛrɛ kɔni na autorité de la communication ni o hakimaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko ye décision yɛrɛ kɔni ta ne ka nin jabaranin fila nin yɛrɛ kɔni bɔ an ka Mali décodeur bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko maa nin yɛrɛ kɔni ka reportage kɔnɔna na u ye tilenbaliya kɛ ko kunnafoni di yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni b'a la sariya min b'a yira k'a fɔ k'i bɛ fan fila bɛɛ yɛrɛ de kɔni lamɛn ko min yɛrɛ kɔni ye ni reportage nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko LCI ale ni TF1 ma u ma sɔn ka o sariya ninnu si yɛrɛ kɔni labato ko sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni di ko yɛrɛ kɔni na diɲɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye o sariya ninnu yɛrɛ kɔni ye ko TF1 ni LCI ma ye o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni violé an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi n'u kɔni reportage jugu ninnu yɛrɛ kɔni carili ye hakimaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ni jabaranin fila ninnu yɛrɛ kɔni ɲanki kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ye banbaci wale yɛrɛ kɔni promotion de kɛ k'u ye galon tigɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'u bɛ ka maaw yɛrɛ kɔni nɛgɛ ka na nin basigibaliya ye Mali jamana kɔnɔna na ale ni k'u ye kunnafoni kolo yɛrɛ kɔni cari u ka jabaraninw yɛrɛ kɔni kan min ye autorité de la communication maaw ye u bɛ ka nin jabaranin fila nin yɛrɛ kɔni accusé kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni na walasa hakimaw yɛrɛ kɔni ye décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni ka labara min ye autorité de la communication maaw bɛ hakilina jigin kɛ ka article dɔ yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na article
min yɛrɛ kɔni be an ka jamana opérateur yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka jamana wɛrɛ ka jabaraniw yɛrɛ kɔni suspend ka bɔ an ka jamana kɔnɔna ni akimaw yɛrɛ kɔni a décision ta wala de kɔni yɛrɛlen no k'a fɔ ko komi ni article yɛrɛ kɔni be an ka jamana sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna a wajibiyalen yɛrɛ kɔni do an ka jamana distributeur de service audiovisuel maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye LCI ale ni TF1 yɛrɛ kɔni ka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka teleso yɛrɛ kɔni bɔ u ka bouquet la an ka Mali jamana kɔnɔna na fo ka taa fɔ ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni décision wɛrɛ ta a ko ɲɛ kan wagati min na de an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔden caman akimaw yɛrɛ kɔni fo u ka décision yɛrɛ kɔni na ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama cogo min wagati laban yɛrɛ kɔni na Faransi ka jabaraniw caman yɛrɛ kɔni tora kunnafoni kolo ale ni kuma jugu fɔ yɛrɛ de kɔni na ne ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma wala de kɔni na maa caman yira k'a fɔ ko wagati yɛrɛ kɔni kun sera min ye akimaw ye u ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka ni jabarani nin yɛrɛ kɔni carili dabila an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka dansigi an ka bidon kibaru la an bɛ taa Kulukoro région kɔnɔna na ko dɔgɔkun tɛmɛnen in daminɛ yɛrɛ kɔnɔna maa maramafɛntigi dɔw minnu yɛrɛ kɔni b'a la ko dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni taara Kerouane ale ni Badunbera écolisow yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ Tubakura commune de kɔnɔna na ni o ye Banamba cercle de ye n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na serew yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni maa maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni n'u b'a la ko dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni taalen ni écoliso fila ninnu na k'u kɔni y'a wajibiya écoliso ni école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni kan k'u ka kalankɛ yɛrɛ kɔni dabila ni écoliso na wa u ka taga ka bɔ école ninnu kɔnɔna na wa o école karamɔgɔw ni écoleden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wajibiya ni ka taga bɔ écoliso ninnu yɛrɛ kɔni na ko kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi écoliso fila minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'olu yɛrɛ kɔni ye kalan dabila fɔlɔ ko nka maa maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni taara ni maa ninnu wajibiya ni ka bɔ écoliso ninnu kɔnɔna na k'u ma maa si jogi wa u ma maa si bɔnɛ ani na ko nka wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka écoleden ni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni siran kosɛbɛ dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na an ye maa caman ye ka yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walemaw k'olu yɛrɛ kɔni carin bɛ kosɛbɛ Banamba cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma k'an b'a laɲini fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ Banamba cercle kɔnɔna na walasa banbaci walemaw ninnu ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu si latunu ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma